alhamdulillah mina kabako do yiranga abonnew la ka kabako do yira diema la ka jira mɔgɔw la ko kabako bi kuranɛ kɔnɔ mais a dɔnbagaw de dɔgɔyala ne y'a fɔ aw ye siɲɛ caman a ye bolitigiw to yen a ye somaw to yen a ye josɔnnaw to yen a ye segin kuranɛ ma ni kuranɛ ma min dilan aw ye foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ k'o bɛ se k'o dilan bilahi o la kuranɛ ala tɔgɔ gɛrɛgɛrɛw de labɛnnen don an bolo somakɛ b'a f'i ye ko sɛbɛn bɛ n bolo somakɛ b'a f'i ye na ni woro ye somakɛ b'a f'i ye na ni nin ye ne ma fɔ olu ti bɛn dɛ nka an kɛlen don ka ala tɔgɔ dɔw labɛn adamadenw ye u k'a kɛ k'a lajɛ n'u ye jaabi min sɔrɔ a la u k'o di garibukɛ ma o la kuranɛ aya damadɔ bɛ yen an y'a sɛbɛn k'a nasi bɔ a baara bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'a ban pewu donc an bɛna dira diɲɛma la ni mɔgɔ min ye an lamɛn n'o ka sababu bɛ an bolo n'o y'an wele m'a dɔn ala bɛ sɔn o tigi mako bɛ dilan o la a aya fɔlɔfɔlɔ o de ye allahumma sɔli ala sɔhibil makamil mahamudi ale aya fɔlɔfɔlɔ filɛ allahumma sɔli ala sɔhibil makamil mahamudi o tuma na mɔgɔ min bɛ yen k'e ka baara ko gɛlɛyalen don e y'i sen don k'i bolo don i ma baara sɔrɔ nin nasi de b'a dilan o tuma a caman sigilen filɛ i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na a nasi caman sigilen filɛ nin de ye sɔli nasi ye mɔgɔ min bɛ yen k'i ka baara ko gɛlɛyalen don sɔli de bɛ o dilan i bɛ diɲɛ jamana o jamana i bɛ dugu o dugu i bɛ kabila o kabila i bɛ quartier o quartier hali konate yɛrɛ sigiɲɔgɔnw y'a dɔn ko garibukɛ in bɛ fɛn dɔ dɔn o la dɔnni nana adamadenw lafiyali de kama dɔnni nana mɔgɔw dɛmɛni kama ka bɔ gɛlɛya ani tɔɔrɔ ni degun kɔnɔ o de kama n ye nin sɔli in labɛn buna adamadenw ye baarako la minnu bɛ yen k'u ma baara sɔrɔ u donna somaw kan ka don moriw kan e ala a ye nin sɔli in nasi ta a k'a kɛ a kɛcogo la bilahi mɔgɔ o mɔgɔ ma baara sɔrɔ n'i ye sɔli in ta k'a k'a kɛcogo la i bɛ baara sɔrɔ kuma in bɛ faamuya o la ni ala sɔnna sɔli in filɛ a nasi bɔlen bannen filɛ a baara cogoya bɛɛ lajɛlen an y'a bɛɛ kɛ k'a dafa a tɔ ye dɔrɔn n'i ye sɔli nasi in ta i b'i jija i b'a mun i fari la tile 40 an b'o de d'i ma wa tile 40 ti dafa fiyewu bilahi fo ala k'e garizigɛ baara la baara min e b'i ka denbaya ta ka tila ka walidenw ta kuma in bɛ faamuya o ye sɔli in ye an bɛ kuma surunya pour que mɔgɔw k'a faamuya o tuma o sɔli nasi in an b'a di mɔgɔw ma 15,000 nka n'i y'an wele ni ala sɔnna ni fantan fɛnɛ bɛ dɛmɛ di mɔgɔ min bɛ yen ko se t'a ye n'i y'an wele a ka ca ala fɛ an se ye dɛmɛ min ye an b'o k'i ye mais sɔli nasi baarako sira kan an b'a di mɔgɔw ma 15,000 kuma in bɛ faamuya o tuma o ye sɔli nasi n'an bɔr'o la an bɛna ma indakum yanfadu wa ma indallahi bakin nin ye ale nasi di mɔgɔ min bɛ yen ko e ma garizigɛ sɔrɔ e garizigɛ sirilen don e mako bɛ kiliyan caman na e mako bɛ jama caman na e bitigi feerela de ye e dama baarakɛla de ye e mako bɛ sanu caman na ma indakum yanfadu wa ma indallahi bakin ale nasi de b'a kɛ kuma in bɛ faamuya o la n ye nin di sugulamɔgɔ caman ma u ye n wele ka jɔyɔrɔ fɔ n ye m'a di diɲɛma ma bi fi sabilila mɔgɔ min n'i ka sababu bɛ konate bolo n'i ye n wele ni ala sɔnna i bɛ nasi sɔrɔ wa ala bi sɔn i mako bɛ dilan e ta ye garizigɛ ko ye e ta ye wari ko ye i garizigɛ sirilen don i ma n'i bolo don ko o ko la a t'i ɲɛnabɔ ma indakum yanfadu wa ma indallahi bakin ale nasi de b'a kɛ nka ale nasi an b'a di mɔgɔw ma 20,000 an b'a di mɔgɔw ma 100,000 ni mɔgɔ min y'an wele ni garizigɛ donna la yan'a ka ban aw yɛrɛ ɲɛ b'a a tɔw sigilen la donc minnu ka commande bɛ an bɛna olu bila ka taa n'i y'an wele yan n'o cɛ n'a tɔ bɛ yen a bɛ bila ka d'i ma an b'a kɛ cogoya f'i ye mais nafolo ko sira kan kɔni mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'a kɛ a kɛcogo la bilahi i bɛ garizigɛ sɔrɔ o tuma mɔgɔ mana o kɛ ala ka barika don a la ala k'o kɛ ala y'a bonya kama kira ka nugu sɔn sɔli ala rasuli n'o tɛmɛna ka bɔ yen min b'an bolo bi tuguni o de ye wa alqaitu alayka mahabbatan minni ale nasi sigilen filɛ duguma donc i bɛ kamera jɔ a la wa alqaitu alayka mahabbatan minni ni ye ale nasi di o tuma maa min bɛ yen ni ye cɛganaw ta ye mɔgɔ min bɛ yen
k'e ka furuko gɛlɛyalen don e ka furuko gɛlɛyala e y'i sen don k'i bolo don e ma furu sɔrɔ n ye nin fɔ aw ye siɲɛ caman an y'a baara kɛ mɔgɔ caman ye wa Ala sɔnna u ka furuko nɔgɔyala e y'i ka nafolo ta k'a di muso somɔgɔw ma k'a di muso ma o muso kelen tilala k'e jafa ayiwa wa hali ka to ale kɛ mahabatan minni ale nasi de b'a baara kɛ n y'a fɔ aw ye c'est à dire nin tɛ boli tɔgɔw ye quoi nin ye kuranɛ aya jɛlenw ye Ala kota ti min na mais ne balimakɛ malamuso i ka kuranɛ aya ta ka baara kɛ wa walima e ka taa don bolitigi fɛ yen o jumɛn de ka fisa o tuma a ye segi kuranɛ ma a ka baara kɛ ni kuranɛ jɛlen nin nasi min filɛ n'i y'a ta an b'a kɛ cogo f'i ye ale nasi a m'a di 14,000 mɔgɔ o mɔgɔ y'a ta muso baara kama o muso kelen bilahi o bɛ don i ka furu la kuma in bɛ faamuya ko ye Ala ta ye mais Ala ye sababu kɛ kow la quoi diɲɛ yɛrɛ bɛ munumunu sababu kɔnɔ dugukolo dala sababu dɔ la sankolo dala sababu dɔ la wa hali ne ani e an bɛɛ dala sababu dɔ de la nasi in ye sababu ɲuman dɔ ye min samana ka bɔ kuranɛ kɔnɔ k'a di an badenw ma fi sabilillah o la ni mɔgɔ min ka sababu bɛ Konate bolo n'i ye weleli kɛ i mako mana k'a min na sɔli nasi ale ye baarako fanfɛla ye dɔ in sa nin ye nafoloko sira ye ma indakum yanfadu karamɔgɔ caman b'a dɔn wa ma indallahi bakin ale ye nafoloko nasira ye ale nasi an b'o di 20,000 sɔli ta in ni o ye baarako ta ye an b'o di 15,000 nka min ye furuko sira ye an b'o di 14,000 yani o filɛ nin ye wa hali ka to ale kɛ mahabatan minni ale bɛ di 14,000 mɔgɔ mana nin nasiko fɔlen ninnu ta Ala ka barika don a la Ala k'o kɛ Ala y'a bonya kama kira kanu ko sɔsɔli ala rasuli o la an bɛ min fɔ karamɔgɔw ɲɛna an ka sigi Ala ma an ka sigi kuranɛ ma an ka hɛrɛ b'o de la mais mɔgɔ o mɔgɔ ye Ala bila ka kuranɛ bila fo k'i sa e t'i don da la a y'u jateminɛ dɔrɔn mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen k'i bɛ baara kɛ mais a baara tigɛ ni kuranɛ ye sɔɔni dɔrɔn e kɔni bɛ se ka wuli mais waati damadɔ dɔrɔn e tɔgɔ bɛ tunu mais mɔgɔ o mɔgɔ sigila kuranɛ jɛlen kan bilahi fo k'i sa e ka ko ti tiɲɛ garibukɛ in sigilen don kuranɛ kan i n'a fɔ an faw y'a kɛ cogoya min na an fana bɛ tɛmɛ ni o sira ye wa fo ka dugukolo melege ni ne ye min fɔ a ye nin kɛ diɲɛ bɛ wuli ni maa sɔrɔla k'o ye nkalon ye ne bɛ taa laharanti kuma kan bilen kuma in bɛ faamuya o tuma a kɛtɔ bɛ nin kan n y'a fɔ aw ye cɛ min sirannen bɛ kuma o ti Konate cɛ min jatigɛlen bɛ kuma o ti Konate sabu ne bɛ kuma min kan n b'a dɔn n y'a ɲɛɲini k'a dɔn o kɔ n bɛ kuma kan n'a y'i ja da la n'a m'i ja a to yen wa ma ala rasulil balag bɛɛ ma da Ala la bɛɛ ma da kira la bɛɛ tɛna jɛn ka da ne na ni minnu dala ne na se k'olu ka sababu bɛ ne bolo o tuma an b'a ɲini Ala fɛ mɔgɔ o mɔgɔ dala an na k'a ka wari ci an ma ko nin baara ka ɲi yarabi Ala k'o tigi ka sababu di an ma Ala k'o kɛ Ala y'a bonya kama sɔli ala rasuli rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.